Cɛ cɛ, n ka cɛ yɛrɛ don, ale ma se gɛrɛn na fɔlɔ, mɔsɔn ye. I ka cɛ mana fɔlɔ, kuma Eh, laban non. ye. N'a nana dɔrɔn, yan bɛ, yan bɛ se ka kalaya ten tɔ. N'a bɛ ne la walan wala de. Eh non, ni ne y'a ye dɔrɔn, ne i komi moteur. Non non, bébé, i bila kulu la sa. Ni ne yɛrɛ de ɲɛ ma bɔsɔn ye, n tɛ walawala wa. N partenaire don, heure bɛɛ ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ kɔnɔna la, i m'a faamu wa? Ah, mais o de la e b'i fari faga tan. Non, a faamuya sa. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Cɛ ka jumɛn de bɛ yen? Merci. Ko bɛ cogo di? Eh, la maçon. Cɛ, non, a cɛ kɛra fama ye. Franco. Non, laisse. Cɛ kulu bɛ yan. Ouais, dɔɔni dɔrɔn. Cɛ ka surɔ jate a kɛra cogo di? A ka surɔ E fiesta. wara. Ɔ. Ibo de ka di ne gɛrɛ na, ne bɛ fɛ i ka Ibo de ka ko ɲɛnabɔ ka d'a ma. N'i y'o kɛ ne ye diɲɛ dogo don wara. Fɛn fɛn man'i diya diɲɛlatigɛ kɔnɔ, ne b'a k'i ye. Eh ouais, i bɔnɛ. Cɛ, i fɛnɛ sa, i tɛ miiri ten dɔɔni. A fɔ a yɛrɛ. Cɛ o cɛ bɛ na yan nɔ, a bɛɛ ka di i ko bɛ mɔturuba, i bɛ i komi mɔturuba. I ko I yɛrɛ da ka de di sa, ne i da yɛrɛ to a nɔ la. ye. Ne I ko, ko ka di ne yɛrɛ ye. e ɲinɛ n'i ka mani kɔ de ya? A fɔ a ɲɛna dɛ. E ɲinɛna danger ye mɔgɔ sugu min ya? Nin min yɛrɛ Mɔgɔ man kalanna ka siran danger ɲɛ sa. Mɔgɔ man ka siran danger, danger bɔra min ka cɛ? N ka cɛ, nin min yɛrɛ kalanna fili danger, mɔgɔ min bɔra kaso la sa, hali a tɛ A kalo. bɔra kaso la mun kama? A ma muru don dɔ kɔrɔ nin yɛrɛ nɔfɛ, a ma hali a tɛ kalo 2 bɔ I yan. bɛna an sigilen da don kuma la. O ma, i bɛ fɛ Jimi ka na siɲɛ kelen tileganfɛ kɔrɔ k'an bɛɛ ɲɛnama don alijinɛ Nin kɔnɔ. ko in nɔ sa, ale m'a faamuya. Kana n'an da don kuma la yan dɛ. I yɛrɛ I tɛ se filɛ. danger ka ko, danger ka ko, walahi ni tɛ se yɛrɛ tɛ. Les karamɔgɔ sa. Leibo, leibo, leibo. Cɛ, a y'aw hakili sigi sa. Aw bɛna cɛ abîmer. Fɛn o kale. Ouais, la gauche, c'est comment? Cɛ, Cɛ, c'est comment? Cɛ, paraît-il que tu étais dans les rues hier soir. c'est comment? Cɛ, c'était comment même? Eh mon frère, il y a te kuma. Non, ouais, faut te prendre d'abord. Faut te prendre d'abord. Oh, les Eh mon Leibo. frère. On est ici, je Cɛ kɛ comme ça. Leibo. Eh, i bɛna min f'i ɲɛna. Eh. Tu connais Arafat, non? Ah, Bien sûr. Qui ne parle pas Arafat? C'est mon petit. C'est mon non, c'est ça. On te C'est croit. ça qui est là, là. Il y a te kuma. C'est vrai, cɛ, sɛbɛ. Yeah. Ah, Oh, Bijou, c'est là-bas. oh. Elle était, eh, elle est partie me rendre visite encore. Tu vois? Ah bon? Siraba, notre Siraba là. Eh, Bon, Bijou, c'est là-bas. Yeah. Cɛ, cɛ, il faut. Ouais, la gauche, c'est comment? On dirait que tu n'es pas. On dirait que tu n'es pas. Les jaloux vont merdre. Non, les jaloux vont maigrir. Non, il y a que moi de quelque chose. Danse là, moi, il finir ça. Ah bon? Quand il frappe comme ça, Eh, il eh, dit, eh, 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 il n'y a pas là. Je ne connais pas. Ouais. Non, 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 pas le même. Cɛ, Sinon, un voleur venu, quand il a fait, quand il a fait, Eh, hier soir. Hier soir. On a la droit à Kirina. Mon frère, non, tu es dangereux. Maître Ivo. N'a sɔrɔ n'u ye sa. Cɛ, n ka cɛ, moi on prend ça. Il n'y a pas l'homme pour toi. Non, il n'y a même pas l'homme. C'est moi qui te dis. Il n'y a pas l'homme pour toi. Oh, Jimi danger. Cɛ, respect. Mais respect. Cɛ, ko bɛ cogo di? E b'a kan. Cogo di? Jiba, Voilà, tu vois. i tɛ wuli. Faso mago jɔ la han. Cɛ jɔ ko bɛ taa ni Ibo de baro la. La diva, côté. Non, non, on t'a pas dit qu'elle est là causé avec Ivoire. Il y a quoi même? Ça c'est Ivo. Ivo. Ça c'est Ivo. Ça c'est Ivo. Maître Ivo. Eh, ah, danger, tiɲɛ yɛrɛ la, cɛ Ivo ma ɲi dɛ. Eh, mais Ivo ma nɔgɔn dɛ, danger. Cɛ, Ivo ma ɲi dɛ. Cɛ Ivo ma ɲi dɛ. I ye minnu bila ka taga yan fɛ, n ka cɛ, olu ni Ivo tɛ kelen ye. Ivo tɛ kelen ye dɛ. A ye kuma fɔ a ye, ne ye mɔgɔ 7 de faga ka san 17 kɛ kaso la, a bɛɛ ni ba cɛ. Cɛ, tu connais pas, c'est notre vieux père, hein. C'est vieux père, il est là, Wuli il ka est na, wuli ka na. Il te kuma comme ça. Eh, attendez, il y a un film qui va faire. Ivo, il tape la main devant tes yeux. Il tape la main devant tes yeux, Ivo. Comment bila ɲɔgɔn kan? Ivo. Na bɛ na. Ayi, i jo b'a la. Ivo. Kana hinɛ a la dɛ. Ne ma kun bɛ fɛ yan. Ah, ne ma kun bɛ fɛ yan. Ne ma fɛ yan maintenant. Ah, ne ma fɛ yan. Ivo, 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 Ivo. Ivo. Il faut lui montrer, il faut lui montrer. Qui tu es? Il faut lui Il faut montrer. lui montrer qui tu es. Il a foutaise. Toi, tu frappes, go. Il faut lui montrer. Est-ce que tu me connais? Danger, bi kɔni bɛ to a la. Il veut toi là. I mɛnna la, bi kɔni bɛ Il to veut a toi la. là, bi. Non, bi bɛ to a la. Yeah. N ka cɛ, on est dans ton derrière. On est dans ton derrière, On Ivo. est dans ton derrière. On est dans ton derrière, on te suit. Et puis, i b'a dɔn Il quoi? faut lui montrer qui tu es, Ivo. Ni to ye, ni to ye. Jimi mɛnna la, bi kɔni Jimi bɛ to a la. Non. Kana to dɛ, n ka cɛ. Kana to dɛ, n ka cɛ. Kana to dɛ, n ka cɛ. Voilà, il faut l'attaquer. Attends, ça y est. précipiter. Laissez-moi travailler. Ivo, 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 Ivo. Ok. Mais dis, c'est comment Comment on Comment on ça? Comment Tu vois ça? Comment ça? Comment on On appelle ça tout, ça tout. Il y a des piquets ici. Il y a des piquets. Ça c'est Il y a des piquets. Ça c'est Ivo. Ça c'est Ivo. Il y a des piquets. On appelle ça Waraba. Miki chien chien. Giri chien chien chien. Ivo. Vive-toi là. Vive-toi là. Tu connais la danse des Chinois, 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 Chinois. Le Bouddha. Voilà. Eh non, il s'arrête pas. Il est en train de faire sa prière. Ça, on appelle ça pété. Niki Sika, Nika Poti. Ivo. Ivo. Ivo, ni bolokuru bamuso ye fɔlɔ wuli k'i jɔ n ka facɛ d'i ma e bolo ko yanni Côte d'Ivoire ye kelen ye an ta ye to fanga de ye to fanga. Ivo, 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 voilà. Ivo, yalo ka yasa amne seli la ka seli la. La prière. La seli la. Tu veux il ko para ja ja la. Bolokuru bamuso seli la. Ni faut que tu ailles. Ça complètement. Non, bolokuru ça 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 et il faut d'or. Ali qui a fait ça.